Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Yesu nana dinyela ka dinye be kisi. Yesu nana dinyela ka dinye be horonya. Aun bi fo Yesu, aun be barika da ye. Dinye devun kacha nete sira o devunye. Yesu yene horonya kambo toro ko bela. Adu yene horonya kambo devun ko bela. Yesu yo ame barika daiye. Kisi ba nyuma fuli kelempetaye. Ala dinge Yesu yo ame barika daiye. Barika iye sebaya tiyauma, sebaya dira auma dinye bana juguka, sebaya dira auma dinye gele ya kubeka, o sebaya fanga bora Yesu kelempe defe.